Aa mais denkɛ sugu dɔw sɔrɔli bɛ maaninfin se kungo ma sa. Ɛɛ, n'a fɔra kamalenkɔrɔ kɔlen b'i bolo, mais bilahi fantanya bɛ ɲini k'i fa i ka du kɔnɔ. Ɛ, maa jumɛn bɛ se ka ninnu ye ne bolo sa, ko ninnu bɛ manamana sunɔgɔ la halisa? Ɛ fara, ɛ Jaso, ayi bɔ yan. Ne ye mun ko sugu ye han? Ka n'a fɔ ko naamu mama kɔni. Ɛ ala, dusu t'e la wa? E yɛrɛ ka aw lajɛ, aw kamalenkɔrɔ kɔlen fila bɛ maa o maa bolo i ka du kɔnɔ, a fɔ o tigi ma se hakili sigi ye sa. Mais aw bɛ ne bolo n ka du kɔnɔ yan, bilahi barika kisɛ kelen tɛ aw la. N'a fɔra tile bɛ yen 11 heures, aw bɛ sunɔgɔ la. Denkɛnin tɔw bɛ ka wuli ka t'u ka nasɔngɔ ɲini nin waati b'a sɔrɔ aw bɛ sunɔgɔ la. Cɛ, a ye sabali sa cɛ. Ne ko aw tɛ se ka dusu ta de wa? Bilahi aw bɛ ne fa ni mɔnɛ. Ɛ, i ɲɛ b'a la dɛ, k'aw to nin fugari denkɛ in na, ne nin jɛra aw la, a bɛnna la cɛ, aw tɛ baara kɛ. Ɛ, désormais n ka nasɔngɔ kɔni a bɛ don dumuni min na, bilahi a tɛ sɔrɔ a kɔnɔ. A bɛ bɔ ka taa baara ɲini, soit aw b'a yɛrɛ balo, sinon ne tɛ se ka fini kɔrɔ balo n ka du kɔnɔ. Aw ba tɛ ka jɛ nin na, aw fana bɛ fugari den na ka du kɔnɔ. A ye bɔ. E bɛ ka ee Jaso kɛnɛma. Ne tun bɛ fɛ ka n da dɔɔni. Fara ko k'i da dɔɔni wa? Ɛ, barikaba dan ye nin ye dɛ. E dɔgɔnin bɛ bɔ k'a bɛ taa baara la, k'e b'i da dɔɔni. Dangaden, walayi fo k'e sɛ ti don da la. Ne hakili la n k'e ba ka fisa, n k'e ye maa ɲɛnama ye, mais ne ɲɛ b'a la e petini dɛ, e ka barika bɔnɛ tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ. E ka nin jija bani, ni muso in ka kuma bɛ jɔ e la yan, walahi a bɛ k'a fɔ don o don ko barika t'i la. N malangolo. Allo my baby. Cɛ, i b'a dɔn han, i bɛ ko o ko la sisan, hali k'o bila i kana n sɔrɔ so yan quoi. N ka madamu bɔlen don na, n k'an bila paix la dɔɔni quoi. N bɛ k'i kɔnɔ, i teliya dɛ. Non, bi kɔni. N teliyara. Ah non, vraiment i teliya. O kuma e kuma ka da la. Eh wallahi. I sigi. Non, ka kuma tɛ yen. Ha, mais i b'a dɔn han, tellement que i ɲɛnafin tun bɛ n na. Cɛ, dangatɔ in tun bɛ k'a toro ne ka tile fila in na. An ti bɛn wa an ti fara. Nin bɛɛ yɛrɛ de nɔ ye koyi. Ko bakɔrɔni nege de b'a bamuso da la ka mun na. Ɛɛ, o kuma jɔn de ye bakɔrɔni? A dɔ diyara i yɛrɛ ye o. Ah mais a mana kɛ cogo o cogo, mɔgɔ muso ye muso de ye. Ou bien o tɛ? Awɔ, k'o don an ka tɛmɛ nin kuma ninnu na. Ah d'accord. Ne na ko n to yen. Kibaruya jumɛn ye? Bon, i b'a dɔn, tiɲɛ yɛrɛ la, ne bɛ yɔrɔ min na, an bɛ don min na i ko bi, ne bɛ fɛ k'i kɛ n ka muso sabanan de ye. Jaso. Abanti. Jaso. Ça va? Nin ye jɔn ye? Nin ye jɔn ye? O y'a kuma sugu jumɛn ye? Ah, ça fait n'i ma bɔra sisan, i bɛ nin de kɛ. Jaso. Han? Jaso, sabali. Ɛɛ Jaso dɛ, i ɲɛ bɛ nin na, nin ye ne dɔgɔmuso de ye. Nin furulen don Bamakɔ yan, ne tun t'a yɔrɔ dɔn. Ɔ, a bɛ n'a fɔ a ye ne ka numéro minɛ an ka maa dɔ de bolo sa, ka ne wele. Ɔ, ne fana ko ne ye n ka yɔrɔ fa, ja ale b'an kɔfɛ kare kɔnɔ yan nɔ. Ne ko n k'a kana dɔrɔn an ka fila fila fɔ. Buwa, sabali sa. Depuis ne wolola, e delila k'a fɔ an ye don dɔ ma ko dɔgɔmuso b'e bolo. E e e e, ça fait Jaso siga la wa? E, i bɛ fɛ ka siga i fa yɛrɛ la? Cɛ, ne m'o fɔ dɛ. Ɛ ayi dɛ, i ɲɛ b'a la, i ka malobaliya ne t'a la dɛ. N'o ko don, ne b'o kɛ koyi. Hali i ba tɛ se ka ne balo o la. Nin ye ne dɔgɔmuso de ye. A ka ɲi sa, maa bɛ na. Ayi, a ka ɲi komi Jaso, na yan, na yan, na yan Jaso. Ko maa bɛ na. Ee oo. Ayi bébé. Cɛ bɛ nin bɛlɛ bɛ siri muso ɲɛ. Ayi dɛ bébé. N'i y'i yɛrɛ kɛ cɛ ye tuma min na, i bɛ taa ne nɔfɛ. Ah, wa, o tɛ sa, sabali sa. N balimamuso, sabali. Ala. A b'a ce. I b'a dɔn dɛ, Jaso tɛ wa? Jaso malo ka dɔgɔ fo k'a faga. Nin ye ne dɔgɔmuso de ye. Ale bɛ kɔfɛ kare kɔnɔ, ale furulen bɛ yan. E Jaso bɛ ne n'o sigilen sɔrɔ dɔrɔn ka sin k'a ta kɛ manamanakan ye. Ko ni mama nana k'ale b'o fɔ. O ye mun ko sugu ye? Non, a jo t'o la, n bɛ kuma a fɛ. Kuma fɛ dɛ, ne tɛ nin ko sugu ninnu na dɛ. Walahi a kana, a ka sabali, a kana ne n'a ba bila ɲɔgɔn na. Nin ye ne wolo dɔgɔmuso de ye, nin bɛ kɔfɛ kare kɔnɔ. N y'a faamuya papa. Ah, e y'a faamu? Awɔ, n y'a faamu. Ah, e ka ko ka fisa ni Jaso ta ye dɛ. Taa kuma fɛ. Kuma fɛ. Ça va? Oui, ça va. Mun bɛ yen? Cɛ, a ka di k'an bila ɲɛfɛ yan fɛ quoi. N bɛ ka taa suguda fan fɛ quoi. Ko mun ko k'e bila min? Sugu fan fɛ. Ne tɛ ka taa yen fan fɛ. Ne k'i k'an bila sugu fan fɛ de. Cɛ, n tɛ se ka taa yen sa, ne bɛ ka taa sanfɛla la an fɛ yen. Jaso, ne bɛ bila ci la, e b'i ban. Ɔ, e yɛrɛ bɛ ne ci, e bɛ ne dɔn de yan? Ii, o tuma e tɛ Varan dɔgɔkɛ de la? Ɔ, ni ne ye Varan dɔgɔkɛ, ko mun? Varan dɔgɔkɛ tɛ ne dɔgɔnin ya? Ayi dɛ, i filila dɛ Jag. Varan dɔgɔnin t'i dɔgɔnin ye dɛ. Ne t'i dɔgɔnin ye bi, n t'i dɔgɔnin ye sini. Ni ne ye e dɔgɔnin ye, o don na Varan ye ne ci so kɔnɔ, e ni Varan sigilen te wuli la, e ye mun fɔ? E kumana. E ma molobaliya de kɛ Varan na. N'i ye molobaliya k'i kɔrɔkɛ yan, ne t'i defɔ o kan kan dɛ. Ne de k'i ma k'i ka taa n bila suguda la. N'i ti taa, taa i ka sira fɛ. Kana sigi k'a fɔ k'i bɛ ne manquer sira fɛ, i y'a mɛn? Ne m'i manquer dɛ. Ne bɛ ka taa n ka sira la, an tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Ne k'i ma, i dɔgɔnin tɛ n ye. I ni Varan, a y'a ka teriya kɛ, i ka ne to yen. An tɛ sira kelen kan quoi, i y'a faamu wa? N y'a faamu, e ka taa. N bɛ taa yen. Ee, Jaso. Ha? Ne min? N ka moto kɛ. E ni bɔ min? Kɔrɔ, n ye nin san de. Ka moto san? Awɔ. E bɛ baara dɔ de la. E bɛ moto san wari bɔ min? Han? Jaso, i tɛ sabali. I ma ɲɛ i ka fɛn misɛnnin suɲɛ kɔ, fɛn kumaba suɲɛ, i b'a fɛ ka don o de la sisan kɛ. Moto suɲɛ kɔni, bɛɛ b'o kɔlɔlɔ dɔn. Bilahi, u b'i jeni k'i faga fu de y'i ta. I kɛlen bɛ ka mɔgɔ mun ta ta, segin i ka taa bila a nɔ la. Kɔrɔ, kun I ka taa bila a nɔ la. E ma ne jɛ i ka moto la, ne min ka moto san, ko n ka taa bila a nɔ na. Ah, donc ne ye jɛ n ka moto la. Jaso, taa bila a nɔ la. I ye mɔgɔ mun ta ta, taa bila a nɔ la. Ko ne y'a san. Ci ka taa bila a nɔ la. E manamana ko ye tantɔ. I b'a la o, i mɛn'i ka ko la, n'i tora la, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ. An tile. Kɔkɔ. Ah. Jaso. Jaso tɛ yan? An ce. Nba, chef, an ce. Ça va? Nba. Nba. Baasi tɛ yen kɔni? Baasi foyi tɛ yen. Jaso bɛ so kɔnɔ? Ayi, Jaso bɔra. Ah, e y'a kɔrɔkɛ de ye? Awɔ, ne y'a kɔrɔkɛ de. Ah, problème t'a la. Ɔ, e b'a kɔ mun de la? Ayi, komi a ka fɛn dɔ bɛ n bolo. Tun bɛ fɛ k'a d'i ma, komi ne fɛ ka taa voyage la. Wari yɛrɛ ye kungo de ye. Ni Jaso nana, i bɛ nin di Jaso ma. Ni Jaso nana, ka nin di Jaso Wala, i ma. bɛ nin di Jaso ma. Ko nin y'a ka taa. A hakɛ to dɛ, hakɛ to. Ah. Ne ko, Awɔ. a bɛ baara de la e bolo wa? Jaso wa? Awɔ. Ayi. Ah. An bɛ business de kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn. Business? Surɔ an ye business dɔ kɛ, ne de y'ale ka parrain ye. Bon, komi bi ne yɛrɛ kan ka taa voyage dɔ la. C'est pour cela que n nana ka na a ka wari di a ma, hali n'a tɛ yan nɔ, komi a balima ye e ye. Donc ni a nana waati min na, i b'a taa d'a ma. Ee, n'a tɛ k'i ma baasi ye, n tun bɛ fɛ k'i ɲininka. Ne ko, a bɛ baara sugu jumɛn de kɛ? Bon, anw bɛ business de kɛ. Business. Donc o de y'aw ka baara ye. Wari in minɛ. Wari in minɛ. I bɔra ni wari in ye yɔrɔ min na, i bɛ segin n'a ye, i y'a mɛn wa? Ne tɛ wari kungoma minɛ. Bi kɔfɛ, n tɛ fɛ k'i sen yan ko Jaso nɔfɛ ko dama yɛrɛ, i tulo bɛ n na. Donc i bɛ taa ka bɔ yan. E y'a ko kɛ ten, sinon. N'i ka taa ka bɔ yan dɔrɔn. E cɛ ne ma. Jɔngi, mais a kɛra cogo di, Jaso? I b'a dɔn ne yɛrɛ bɔtɔ fili grand frère fɛ yan. Cɛ Jɔngi, cɛ, n y'a f'i ɲɛna, cɛ, kana n'anw fɛ yen sa. O e bɛ fɛ ka problème de créer. I m'o fɔ ne ye o. I grand frère filɛ ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye. Ne grand frère? Ok. Cɛ Jɔngi, cɛ, i ye nin gɛlɛya dɛ. I ka part filɛ. Ne joli? Cɛ, i ka wari minɛ sa, i ta de don, i ka part de don. Compte. Jɔngi, e kɔni tɛna fɔ 2 millions na, ne ka part de ye nin ye. Mais o bɛ kɛ cogo di? I tilara wa? E panna ni chapeau min ye, e ka chapeau sɔrɔ 30.000 bɛ d'i ma, i bɛ tila k'a fɔ ko ka ca. O ma e bolo ko jumɛn de don? Ko fɛn sonyɛnen de don. Cɛ, cɛ, ninnu Ne yɛrɛ t'i dabila lamɛn wa. yɛrɛ, Ee t'i lamɛn ee. yɛrɛ. A kɛra cogo di? Na yan. A kɛra cogo di? Cɛ, yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna yɛrɛ la, papa ninnu, i k'a dabila. Donc ne problème ni chapeau ye min, chapeau ye min kɛ, o de kama i bɛna nin jeton in di ne ma. Mais e fana ka jateminɛ kɛ, e capo b'i bolo, n ka cɛ, 30 000 bɛ compter k'o d'i ma. N ka cɛ, ko fɛn sonyɛnen don, n'an m'an teliya ka nin bɔ an bolo. Ni ba cɛ, n'i ma na n'i ka wari tɔ ye, n tɛ kuma caman fɛ. Walayi bilayi, m'i jan. A ka di i ye cogo min na, a kɛ ten, i y'a faamu wa? A ka di i ye cogo min na, a kɛ ten, i y'a faamu wa? Ok, problème t'a la. Voilà. Yan y'anw ka da de ye, n tɛ fɛ ka mankan wuli yan quoi. O bɛɛ de Mais n bɛ min f'i ɲɛna, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔn bɛɛ kɔnɔ. de kungo de, a ka di i ye cogo cogo, a kɛ ten. I ma n ka jɛ tɔ di ka na, i b'a faamu. Bɔ n da la.